Aw ni yakuma Zarafa ka dakabana flɛriw sera dɛ. Flɛri min filɛ n bolo ja la, ale selen don. Camomille bɛ yen nɔ, anis étoilé bɛ yen nɔ, citron noir bɛ yen nɔ. Citron noir ka ɲi mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ fiɲɛ bila kosɛbɛ, surtout maa minnu bɛ yen nɔ ko position kɔnɔna na, olu bɛ to ka fiɲɛ bila. Citron noir de b'o fiɲɛ in dɛ, ale de b'o mada kosɛbɛ. A bɛ yen nɔ wa sɔngɔ damatɛmɛ diya. Cristal hindi bɛ yen nɔ, faransɛkan na ni dɔw b'a fɔ ko costus indien, cɛw kan k'ale dɔn kosɛbɛ. Kɔmuso, hali ni kɔkɛ t'o dɔn, e ka to k'o san ka to k'o wuli k'a d'a ma ba in, a b'a dilan k'a ɲa kosɛbɛ. Wa dangelen fana selen don dɛ. Ayi, ale kɔni, i m'ale san k'a wuli k'a min ka bain de siège k'a la k'i ma ko dɔ faamuya o. Wa a b'a seere k'a sɔrɔ a ma ji kɛ n da ye. Ayi, ale t'a jija dɛ. Wa jɔrɔndɔ b'a seere ka tila tuguni k'a saniya k'a kasa ja. Infection, barakɔrɔdimiw, kɔnɔnadimiw, a b'o bɛɛ de mada. Anémie de b'i la, joliko dɛsɛ, jɔrɔndɔ ka ɲi i ma. A ye wele kɛ 66 92 17 31.